an y'a ka fɔ nin waati laban na Mali ni Algérie cɛla gɛlɛyalen don yala e ka faamuyali ye mun ye ne ka faamuyali min o ye Algérie Mali teri de teriya kɔfɛ Mali ni Algérie bɛ frontière la kilomètre 1400 ne bɛ min fɔ Mali ni Algérie man kan ka kɛlɛ c'est comme les poumons d'un même corps. Mali aujourd'hui mais min fɔ n bɛ adresser président de la transition est là à qui impliqué personnellement premier ministre qu'a impliqué personnellement ministre des Affaires étrangères qu'a impliqué personnellement pour que Mali ni Algérie ka kɛ u tigɛ ka to ɲɔgɔn bolo furuku o tɛ se ka ban hali ni ni nɛn cɛ mais a man kan ka mɛn nin ko in man kan ka mɛn mɔgɔ wɛrɛ ka t'u profiter ka don a kɔrɔ donc ne b'o de ɲini bi n b'o de fɔ bi o de parti AFD ka position. i sinsin kankɔrɔsigiw fana ka baara kan. Absolument, c'est important que nous be conseiller là autour du président de la transition, surtout les conseillers aux affaires étrangères. Olu k'u ka baara kɛ ka ɲɛ bi ka nin lajɛ kosɛbɛ ka histoire visiter ka revisiter kosɛbɛ ka proposition kɛ président de la transition ye ka élément de langage d'a ma ka étudier pour que nin ko in ka ban et très rapidement. A kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye? N tɛ hali a ɲini k'an miiri ko bɛ se ka kɛ parce que a kɔlɔlɔ n'i ko bi ko Mali ka taa don furuku wɛrɛ la Ala k'an kisi ma guerre wɛrɛ la avec l'Algérie ça veut dire que an ma foyi faamuya c'est parce qu'on dit que n'i bɛ politique kɛ c'est pour que ka problème de ɲɛnabɔ politique kɛ tun tɛ ka don ka problème créer dɛ c'est pour résoudre les problèmes donc président de la transition c'est une institution aujourd'hui donc c'est un homme politique donc fa k'o faamu a ka conseil k'o faamu n'u bɛ fɛ ka Assimi dɛmɛ ka président Assimi dɛmɛ bi u k'a conseiller dans le sens de l'apaisement avec l'Algérie.